filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye avril kalo tile 3 san 2026 an bɛ foli ta k'a ɲɛsin monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ma ko Ala ka juma tile hɛrɛ di anw ni ale bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe ni a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama domaine kɔnɔ min ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sakɔ k'an b'a fɔ a n'a ka maire bɛɛ lajɛlen ni waati in na k'u bɛ taama la Kayi mara kɔnɔna na Jalafara commune maaw an b'u fo o la. An tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ commune na maire kɔrɔ don ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma. An ka duguladenw fala ye o fana u ye fɛɛrɛ sɔrɔ han. Courant tina taji ti sɔrɔ o fana taara panneau ɲini. U nana sa Segu ntɛnɛn na ka taa monter a montement le bannen tuma min on s'en donne tout le monde a fanga bonyana an ka du ma u dimina dɛ fala ye n'u ye batiri 8 de sa aw ka camancɛ ta ni anw da in tilancɛ ani panneau den 60 wa joli de aw kɔni y'a tugu ɲɔgɔn na ye dɛ kɛnɛ fɛrɛlen min bɛ yen ɲinan kɔni an tɛ taji sa maa si fɛ ka taa an ka malo gosi. Duguladenw fana bɔlen don an numa nin waati na ne yɛrɛ bolo dugudenw kan ka to k'u bolo fara ɲɔgɔn kan fala ye ka nin baara ɲɔgɔnnaw de sigi sen kan ni ko tɛ bɔ ko la i yɛrɛ bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini sabula sɛnɛ waati ale tɛ sɔn kuma caman ma. Sɔgɔmada in na taji sɔngɔ yɛlɛli Yorosokaw fɛ yen a ye dɔ fara min ye mɔbiliw ta saraka fala ye Bamakɔ yan ba caman bɛ yen bi u bɛ kulela taji ko kuranko ale ni jiko la. An n'an da don la fɛɛrɛ minnu an yɛrɛ bolo k'o fɔ gouvernement ya k'o fana fara taw ka fala ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye maa minnu bɛ arabu kalan ni faransi kalan kɛ kajolokaw fɛ yen kalan kɛra olu kunna anw bankasikaw an bɛ k'an labɛn fala ye paki fɛti o ye kari nata on zone nous an b'a bɛɛ de la o bien manger bɛ yɔrɔ la anw bi ye bankasikaw y'an ni yɔrɔ labɛn an bɛ na n t'an ka paki fɛti kɛ yen. San kɔnɔ yanni sɛnɛ lajɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ yen ɲɛbila baara min bɛ kɛ premier ministre fɛ yen fala ye ɲɛfɔli kɛra o la ɲinan san ko min ye CFA wali miliyari 16 n'a kunkan fɛ o de bɛna don sɛnɛko ta sira fɛ Umu Keyita ni ale bɛ Tarawelakaw ka sigi la ɲɔgɔn tɛ ɲamada jungo jugu ni yuruguyurugu kɛlɛla pankurutigi kɛnɛw kan diɲɛ seleke naani ye ale sugandi k'a kɛ u ka lajɛ nata in san 2027 k'o ɲɛmaya d'a ma an na nzole d'ale la. Kalilusi ni ye Jabo Yamo Welegam kan ani Musa Wan olu bisimila premier ministre fɛ ale ni CNT ɲɛma min ye kɔkan kibaruyaw la Trump a y'a ka sariya ministre gɛn han fala ye awɔ k'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la o ni Iran ko in di ɲɔgɔn ye sira la dɛ o ye ko wɛrɛ ye o naso zini kelen kɔnɔna fala ye farafinna lasigiden minnu bɛ yen Mali ka yamaruya kɔnɔna olu ye baro sigi kɛ yaasa kalata nata ye n'o ye Nations Unies ɲɛma kalata nata ye farafinna ka yɛlɛma minnu bɛna kɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛma k'a don kuru kelen kɔnɔna na Isa Kɔnfuru ale min ye Mali lasigiden ye ale n'o u y'o baro sigi kɛ an na tila k'an da don o bɛɛ lajɛlen na nin y'an ka kuma la kumabaw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Jankuba ye Bako suguba kɔnɔna na n'a ka baarakɛlaw k'an b'u fo ka Malitel da maaw fana fo fala ye Joli n'a ka maaw Arayida la k'an b'u fana fo olu kɔni ko ko olu ta kɛra 2 ye fala ye dɔ fɔra Sotrama sɔngɔ dɔ faral'o kan taxitigiw ta minnu b'ale ka jɛkulu la fɔr'u ɲɛna ko n'u yɛrɛ ni maaw bɛnna la cogo min ko k'a ɲini sa bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka laseli fana kɛ ka se k'u dɛmɛ baara in ale faamuya ko ɲuman na nin y'an don kan ye bi sɔgɔma in na fala ye ni maa min ma tiɲɛ fɔ i denw ye i ka du bi ci i balolen ɲɛna sabula bi senkan bɛ du caman kɔnɔ nka maa tɛ yen dutigiw dɛsɛlen don dutigiya jɔyɔrɔw kɔrɔ tiɲɛ tɛ fɔ du kɔnɔ nataw bonyanen don maaninfinw yɛrɛ bɛ ka fili u yɛrɛ ma ka sabuya kɛ sɔrɔko ye fala ye ala dun ma bɛɛ da sɔrɔ kama maaninfin i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ kelen nka degun n'a waati don limaniya i ka da ala la fala ye bi jumadonya in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu y'a kɛ ala ye k'a to ala ye ka sababu ɲumanw sigi sen kan ka hinɛ fantanw na k'u ni ce u ni baraji bi sɔgɔma an bɛ taa an ka jamana ale kɔnɔna fala ye waati min na diɲɛ maa bɛ k'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw faralen ɲɔgɔn kan ko ɲɛ bɛ ka ye bamancɔni ni juguwale kɛlɛli la waati min na kimɛlikɛla minnu bɛ sɔrɔdasi minɛnw feere olu bɛ k'a fɔ ko AES jamana ɲɛmaaw k'u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'o ye bɛ ka nɔbɔ waati min na anw yɛrɛ fɛ yan bi min ye
colonel major Suleiman Danbele ye ale ko sa ko baara minnu bɛ ka kɛ ko armée bɛ ka san sɔrɔ fala ye transporteur n'o ye donibatalaw ye olu fana ko taare nin waati in na armée ka wuli ka jɔ sanfɛ ani duguma ka se ka lakana kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u bolo mina k'a ye nɔbɔ koyi min ye taama sirabaw kan minnu ye jɔrɔjanbaw ye maaw tun bɛ sira yɔrɔ minnu na maa tun tɛ sɔn ka bɔ yɔrɔ minnu na fala ye a bɛɛ ma na sa nka belebele dɔw bɛ bi dugudenw bɛ k'a fɔ ko taare kabini mobili bolilaw b'a fɔ ko a ye na an bɛ taa n'aw ye n'u bɛ maa 2 ni maa 1 ta fala ye fo sa fo place tɛ sɔrɔ mobiliw kɔnɔ siraba jumɛn don n'i ye Gao ka bɔ Gao ka taa Burem ka taa Bamba ka taa Tombouctou fo ka taa se Mali ni Mauritanie dancɛla fala ye i b'a dɔn kɔsa in na sɛnɛkɛlaw wulila ka ŋamu da an nala ya ko segukaw fɛ yen ɲɔnɔ k'olu ka malo tɛ ka sa fala ye ja sira de kun de ye ɲɔnɔ malo tilancɛ bɛ taa feere ɲɔnɔ Mauritanie n'o fala ye n'o sira datugura malo bɛ kɛ aw bolo a tɛ san dɛ o la sa kɛnɛba minnu bɛ yen bi n'o ye Mali ni Mauritanie dancɛ ye k'a daminɛ Gao la ka taa Burem Bamba Tombouctou min ye Mauritanienkaw ka bankun ka fala ye ko min ye mobilitigiw ye taa ni ka segin a bɛ ka nɔgɔya Bamako ni Ɲafunge kun jɔra waati dɔ la min ye Bamako ale ni Dire kun fana kun jɔra waati dɔ la nin siraba ninnu fala ye bi na ko alhamdulilayi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na n'o ye Gao Burem Bamba Tombouctou ye fala ye ko y'ala worobulana jura ye koyi sira fitinin dɔw fana bɛ yen bi ni olu yɛrɛ dugudenw mago bɛ olu la Sunpi Lere Sunpi Ɲafunge Gundam Ɲafunge Dire Gundam Tumutu fala ye ka taa Ber sira ninnu fɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen lawulilen don bi min ye armée ye ale wuli ka jɔ min kɛ maaninfinw kɔni bɛ u ye su ni tile sanfɛ ani duguma k'a bɛ ka nɔbɔ nin waati ninnu na duguden dɔw ɲininkara min ye studio tamani maaw fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko alhamdulilayi Buremkaw fɛ yen min ye Alassane Mayiga ye ale yɛrɛ ye Burem duguden ye a ko bi wa k'olu bɛ taa minɛn de cɛ k'a kɛ karibaw kɔnɔ fala ye ka na n'a ye gudayi u tun bɛ siran min ye fɔlɔ ko bi kɔni ka fisa kosɛbɛ u m'a fɔ ko bingalikɛlaw tɛ sira la dɛ fala ye nka u tun bɛ mun dɔn kɔrɔlen fangaba tun bɛ minnu na ko caman bɔra olu fanga la ala ni armée ka wuli ka jɔ ko nin waati in fana na wolomasiri taba minnu b'u ka yɔrɔw la fala ye u bɛ bɔ kabini tilegan dere fɛ ka munumunu salo kɛ sufɛ min ye drone ye olu fana bɛ yaalaw kɛ k'o de bɛ k'a to bi Bamaɲɔgɔn ni denjugawalekɛbaw u dogo yɔrɔw u kari yɔrɔw ani tun bɛ maaw senna maaw sen ka yɔrɔ minnu na dugudenw fana u fana y'u jeni yɔrɔ fide fala ye ko bɛ ka k'e la e tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ e n'a tigi bɛ si ɲɔgɔn fɛ dugu duman bon o fana ye baara nɔgɔya bi na ko n'i ye yɔrɔ jɔyɔrɔ caman ye maaw tun tɛ se ka sigi yɔrɔ minnu na ka baara kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen siraw nana dayɛlɛ Tombouctou ni Ɲafunge yɛrɛ cɛ bi fala ye k'a taa ni ka segin ka nɔgɔ nka a bana ta duguden dɔw fana y'a yira a ba kɔfɛla ninnu na fala ye i kana taa dɛ n'i ye ba tigɛ Bamaɲɔgɔnw bɛ yen dɛ Dire ba kɔfɛmaw olu yɛrɛ y'u bolo 2 dɔw kun ka kule Echelkaw min ye Tongakaw ye u ko k'u b'a ɲini armée fɛ fala ye u ka t'olu fana ka siraw kan baara min kɛra ka se ka siraba ninnu ta n'o bɛ dugubaw bila ɲɔgɔn na u ka dugunciniw fana siraw lajɛ bi u bɛ se ka lafiya cogo min na min ye commerçant kɔni ye maa minnu bɛ baara kɛ kurun ni pinasiw ka fala ye u bɛɛ lajɛlen ko alhamdulilayi sabula armée ye tatuguli min kɛ maa ninnu na a y'a to siraw kan olu bɛ ka na dɔɔni u bɛ ka laɲini min kɛ sa armée ye nin min kɛ nin fala ye u kana wuli ka bɔ o yɔrɔw la dɛ n'u ma wuli ka bɔ o yɔrɔw la samiya donda min filɛ nin ye u ye min sɔrɔ sango k'a bɛ caya n'o ye o la u kɔni bɛ ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn wolomasiri tabaw fana ye ninkura min fiyɛ u yɛrɛ la fala ye u tɛ taa fiyewu fo ni maa min binna maa kan ka t'o ɲini k'o bɔ baara la pewu ko o y'olu hakili sigi wa a tɔnɔ ye min ye nasamusow ko k'olu tun tɛ fɛn fɛn sɔrɔ sɔngɔnɔgɔ na k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sisan sirabaw dayɛlɛli an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ k'a bɛ ka na ni nɔgɔya wɛrɛ min fana ye fala ye i kelen ma n'i sigi ka minɛn kunna k'i t'a feere i seere i yɛrɛ ye i ɲɔgɔn ko caman taalen don minɛnw fana ta ka na wa min ye dugudenw ye k'u b'a ɲini armée fɛ hali n'a ma dɔwɛrɛ k'olu ye tuguni a k'olu ka siraw lakana ni sira lakanana dunkafa bɛ sabati jagokɛlaw bɛ jago kɛ duguw bɛ yiriwa maaw bɛ baara sɔrɔ min ye denmisɛnninlaka caman bɛ yen olu b'u sebɔ bingali ni Bamaɲɔgɔn kɛbaaw la fala ye ka se k'o kuma sinsin sa min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko kunnasini ko k'a fɔ nin kalo in tile fɔlɔ n'o ye kunnasini ko ye o ma kɛ arabadon ye sa wa avril kalo tile fɔlɔ min ye Bamaɲɔgɔn kɛbaaw ye
u ka daga yɔrɔ belebele dɔ tun bɛ marakalakaw fɛ yen u kun kɛlen don ka t'u dogo tu dɔ kɔrɔla la yen kilomɛtiri 20 ka kɛ marakala dugu ma armée ye yen fana bɛɛ lajɛlen ci min ye pankurun dɔrɔni 2 ye kibaruya dira yɔrɔ min o bɛ la nogoni fɛ ka gosili kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu tun bɛ yen maa 50 k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu wa n'u mina u ka bololaminɛw kan minɛnw k'a bɛɛ lajɛlen kari baro kɛlɛtigi ko nin wo sira wɛrɛw wo fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi armée kɛlen ka wulikajɔ min kɛ ani cɛsiri min kɛ ko dɔ de bɛ fara a kan ko dugudenw k'u hakili latigɛ ni ala sɔnna a ma jamana fan o fan u na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ nin ye sɔgɔmada in na kuma ye fala ye an ye min sɔrɔ dugudenw bolo ka bɔ ɲafunge leere ka bɔ burɛm ale ni mali yɛrɛ kɔnɔna yan bamakɔ kɔnɔna yan ka se ka da jamanadenw olu tulo kan fala ye an bɛ to wolomasiri taba ka kun kan han an bɛ taa Sajo ale ka minisiriso kɔnɔna na n'o ye wolomasiri taba ka minisiriso ye kunun ko lajɛ tun bɛ yen lajɛ min bɛ tali kɛ anw sɔrɔdasiw bɛ kibaruya minnu ci ɲɔgɔn ma ka baaraw sinsin ka se ka kibaruya ɲɛnamaw olu sɔrɔ baara in a daminɛna kunun na siniko awirili kalo tile fɔlɔ a bɛ kuncɛ bi ni ala sɔnna a ma barosigi don barosigi min bɛ tali kɛ sa armée yɛrɛ a jɔyɔrɔ kow a kibaruya dicogo sɛbɛn minnu bɛ bɔ duguma ka taa sanfɛ dugumamɔgɔw fana bɛ sɛbɛn minnu ci n'a bɛ fɔ o ma ko correspondance militaire fala ye o ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ baabu ye tali kɛ o la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye wolomasiri tabaw ka dagatigi dangan ye n'o ye Elize Jean Dabo ye ɲangakɛ a y'a yira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye fala ye nin kan ka kɛ ni baara ɲɛdɔn ni baara faamu ye sabula ne ye dugumama ye e bɛ fɛn min sɛbɛn ka na anw sanfɛmaaw anw tɛ se k'o kalan yan a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ anw fana bɛ min ci aw ma aw fana ka o fasirilenw ye ka se ka dɛsɛ ka faamuyali kow la ko fo ka yɛlɛma nin fana ye sɔrɔdasiya taabolo dɔ ye fala ye sabula kibaruya dun bɛ kɛ wolomasiri tabaw fɛ a sɛbɛncogo n'anw ta sɛbɛncogo tɛ kelen ye min ye ekɔliso minnu bɛ sɔrɔdasi kun kan olu tɛ kelen ye Jean Elize y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɛkun ye k'a bɛɛ lajɛlen bila minɛn kelen kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛɛ ta faamu lajɛ in kɛkun ye o ye wa a bɛna n'a to fana min ye dugumamɔgɔ sanfɛmɔgɔ camancɛmɔgɔ kibaruya kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ a ka taa tɛmɛ siraw fɛ o ka fisa dɔrɔn e k'i to duguma garaw ka sin k'a fili ne général Toma Bamakɔ yan fala ye ma armée fara n da kan ma corps d'armée fara n ko général dɔrɔn de dɛ o kibaruya minnu bɛ di fala ye o de bɛ baara kɛli nɔgɔya a kan ka kɛ kibaruya sɛbɛnnenw ye minnu bɛ faamu kibaruya minnu bɛ mago ɲɛ kibaruya minnu fana bɛ yen ni nafa bɛ u la i ye min sɛbɛn ka na mun b'a kɔnɔ a kɛkun ye mun ye a laɲini ye mun ye i ka maa min bɛ yen n'o ka surun la i b'a daminɛ o la o maa bɔ yen min d'an b'o k'a fɔ ka taa se sanfɛmɔgɔw ma fala ye fɛɛrɛ bɛ sigi sa k'a lajɛ a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min o la sa sɛbɛn cogo sɛbɛn faamuya cogo ani kow kɛ cogo ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye maa si kana taa sɛbɛn kura b'i yɛrɛ ye n tɛ anw bɔlɔlɔ cogo ka teli dɛ an bɛ BCP kɛ dɔrɔn ko ye boku ye sɔrɔdasiw dun fɛ o ti boku ye dɛ fala ye o kɔrɔ de ko brigade conventionnelle prêt yɔrɔ an ka BCO tɛ kelen ye dɛ ko k'o bɔ a la pewu bɛn ka kɛ kelenw kan minnu bɛna kɛ faamuya ye Jean Elize nin y'ale ka kuma ye ka kɛ ni sɔrɔdasiw ka manuel a sigili ye sen kan wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen kan ka faamuya sa ko bɛna ta taabolo kelen na fala ye bi Bamakɔ kuma 3 de bɛ yen taji courant ale ni ji n'o y'a sɔrɔ ji bɛ maa caman bolo k'i minnu bɛ yen ni ji t'u bolo fala ye u bɛ ka t'u kalo 3nan na an b'a ɲini gouvernement fɛ fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo u k'a lajɛ ji tɛ mɔgɔ minnu bolo fala ye u ka taa pompe kɔlɔnw sen u ka taa foragew sen o bɛ dɔw fo a tigiw ka jiko la yanni u kɛlen don ka SOMAGEP min bila baara la degun min b'o la u ka ɲɛdɔn nin waati in na i bɛ kin caman ye u bɛ kuma i bɛ Bamakɔ n'a lamini maa caman ye u bɛ kule tilema ma se ka ban kɔlɔnw ji bɛ ja ji ni min bɛ maa bolo ti labɔli kɛ ji yɛrɛ bɛ tali min kɛ ka taa SOMAGEP mɔgɔw yɛrɛ nana an fɛ yan u k'a lajɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kinw fana bonyatɔw yan'u ka taa sigi ten gouvernement ka jateminɛ kɛ yan'aw ka taa sigi nin yɔrɔ in na kuran bɛ se k'aw sɔrɔ yen joona wa ji bɛ se k'aw sɔrɔ yen joona wa u ka kɔn mɔgɔw ma ka kow jateminɛ o kana to dugu ka taa ten olu fanga tɛ se ka taa ni ji ye a yɔrɔ la olu fanga tɛ se ka taa ni kuran a yɔrɔ la u ka kɔn k'o baara kɛ fala min ye kuran ko ta fanfɛla ye an b'a ɲini gouvernement fɛ fɛn fɛn tɔgɔ ye ko faso ka baara kɛ o k'a bɛɛ bila panneau kan i mairie o i préfecture o
i sous-préfecture o i ministre so i présidence o a bɛɛ u k'u bila pano kan waati min na fana maa minnu bɛ yen n'olu ka baarakɛyɔrɔbaw u mago bɛ kuran na fala ye u k'olu fana ka kuranko jateminɛ jama bɛ baara kɛ fan minnu na ani mɔgɔw ka dali waatiw u k'olu jateminɛ ka baara kɛ ten cogo la an bɛ fɛn sabanan min f'u ye kuranko la fala ye u ka kibaruya di panoko kuma mɛnna sen na fɛn tɛ ka fɔ a la kuran yɛrɛ tigɛli n'a nali k'a fɔ nin kin b'a sɔrɔ nin waati nin t'a sɔrɔ nin waati aw b'a sɔrɔ nin ka bɛn nin ma u k'o fana jateminɛ min ye jiko ta fanfɛla ye fala ye u ka fɛɛrɛ tigɛ baara minnu bɛ ka kɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ somasebu kɔnɔ u ka dɔ fara a kan hali bi n'i y'a ye minisiri taara don nin ko in na kunun nin bɛɛ ye kibaruya kɛcogo de ye fala ye e nana k'e bɛna taga mɔgɔw lajɛ e taara sɔrɔ dɔw bɛ ka ji de n'aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'aw bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama ni baaraw kɛcogo sigilen don sen kelen kan ni ɲɔgɔnnaw tɛ aw sɔrɔ anw kɔni b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fala ye u ka kuranko in lajɛ parce que anw ɲɛ bɛ min na an bɛ min bɛ mɔgɔw da kin kɔnɔna na mɔgɔ caman ka baara bɛ ka tiɲɛ dɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi u tɛ ka kuma mɛn u degunnen don jiko fana bɛ ten bamakɔ n'a lamini fan caman na bi bi in na tajiko u ka fɛɛrɛ fana tigɛ a fana na fala ye don o dɔgɔkun kamiyɔn dɔgɔyalen kamiyɔn 500 ye nka gazuwali tɛ se ka sɔrɔ station kɔnɔna na minnu bilalen don a baara la ka wuli k'u jɔ a gazuwali bɛ taa min kɔsa in na an hakili bɛ min na min donna février kalo daminɛ waati ka bɛn ni sunkalo camancɛ ye a fɔra an ɲɛna ko min ye citerne 500 ani 24 de nana fala ye ko 100 sara la ko 60 b'a la ko ye gazuwali ye a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye n'i taara station na i b'u ye u bɛ ka gazuwali feere fala ye n'i gɛlɛya u b'a fɔ k'a tɛ se ka feere ma walima u bɛ station datugu nin bɛɛ kan ka lakɔlɔsi taji ninnu bɛ ka taa min feereli jugu minnu b'a la jɔnni bɛ k'u kɛ maa jumɛn bɛ ka nin fɛn ninnu sigi sen kan an b'a ɲini u fɛ u k'olu baaraw kɛ fala ye a ka fisa fanga yɛrɛ ma parce que n'i y'a jateminɛ bi fanga yɛrɛ ka kuran minnu bɛ jeni kuran min jeni bɛ kɛ fanga yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'o taara pano kan san a bɛ caman bɔ kuran min bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔw bɔ mɔgɔ minnu tɛ se ka pano san o y'anw ka hakilina ye yanni tile k'an jeni fu an fana k'a ta an ka baara kɛ n'a ye sabula an ye pano ye mɔgɔ minnu bolo minnu ye san 2 san 3 sɔrɔ a la bi a dɔw yɛrɛ est-ce que énergie compteur ko kuma b'olu fɛ yen tuguni a tɛ yen o ayi olu tɛ prépayé sara tugun u tɛ foyi sara donc sɔn wɛrɛ in na an bɛ nin di minisiri ma cadeau la a k'a lajɛ hali bi a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na a ka dɔ fara a kan ɲɛmaaw fana u fana ka fɛɛrɛw tigɛ fala ye san kɔnɔ musakaw bɛ di baarakɛyɔrɔ caman ma san bɛ ban ka sɔrɔ u bolo ma s'a musaka ma munna u t'a don pano na ka sigi u ka yɔrɔw la merilakaw fala ne ye fɛn dɔ yɛrɛ ye seli ni ncinin don ne ye n sigi ka radio Mali télévision lajɛ u ka journal lajɛ parce que ne b'a lajɛ tuma caman n'a man di e ye fala ne ye fɛn dɔ ye maire u kunkolo kan ka baara kɛ e k'a jateminɛ seli don denmisɛnnin de bɛ bɔ Sabalibugu ka na Jelibugu la k'a nana tulonkɛyɔrɔ ɲini ça veut dire que commune 5 bɛɛ kɔnɔ denmisɛnnin tulonkɛyɔrɔ fosi tɛ o sira si kan wa an ka Bamakɔ commune fana si tɛ yen mun kɛlen don ka kɛnɛw bɔ k'u labɛn denmisɛnninw bɛ se k'a kɛ cogo min na tulonkɛyɔrɔ belebeleba 3 fala ye n'o de ye ORTM ka ja in na a fɔlɔ ye mun ye Badalabugu palais de la culture denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ taa i b'a dɔn ko yen donsara ye joli ye selido 100 i bɛ don cour kɔnɔ ten i tɛ taa fosi la dɛ i bɛ 100 de di fɔlɔ i bɛ don cour kɔnɔ tulonkɛminani minnu bɛ yen o fana n'a sara don sandusi i b'o sara n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ i b'o to k'o nka 100 kɔni n'i m'o bɔ i ti don n ye yɔrɔ filanan min ye ORTM ka ja la fala ye o ye parc de ye parc min filɛ nin ye Kulubata sira la nin ye n'a b'a fɔ ma ko jardin zoologique u y'o fana bɔ a falen n'o tewu sabanan cité des enfants ni ɲɔgɔnna kan ka se ka kɛ commune bɛɛ kan ka ni ɲɔgɔnna kin bɛɛ maire délégué bɛ kin o kin na i kan ka kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ yanni ka denmisɛnninw ka bɔ ka taa yaala u bɛ taa yaala wa denmisɛnnin caman u ka wari bɛ ban pewu u tɛ taa yɔrɔ d'u yɛrɛ la u bɛ tila ka tunu den tunukow bɛ kɛ mais mɔgɔw sigilen don k'a fɔ ko baara t'an bolo denmisɛnninw baden b'aw ka kin kɔnɔ u b'aw ka carré kɔnɔ fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ nin bɛɛ ye baara ye fala ye alamisa o alamisa n'o aw y'o kɛnɛ sigi aw ka kin kɔnɔ denmisɛnninw bɛ kin kɔnɔ n'u bɛ thé wuli ni fɛnw na dingɛdaw la a y'o baara di olu ma kin bɛ k'a ta sigi maire bɛ k'a lajɛ commune o commune ni commune 11 ni kin 11 b'i bolo fala ye i ka nin tulonkɛyɔrɔ sigi sen kan Mali yɛrɛ ni lafiya yɔrɔ yɛrɛ de ka dɔgɔ
a dun bɛ denmisɛnnin fana ka lamɔ de nɔgɔya bolo don o don den bɛ so kɔnɔ fana o fana man kan o f'i ka to k'a labɔ a ka taa a ni la hinɛ a ka se k'a yɛrɛ nisɔndiya kuma dɔ la se bɛ minnu ye fala ye olu bɛ t'u denw ta ka taa n'u ye yɔrɔbaw la mais anw yɛrɛ b'an sigi hali télévision k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn i bɛ Mali gɛlɛyaw ye i bɛ baaraw ye donc sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ tiɲɛna n terikɛ cɛmɔgɔ niyɔrɔ b'a la nka maire fana niyɔrɔ b'a la dɛ u k'u hakili to baara bɛ fan bɛɛ de fɛ hakili jagabɔ de kan ka kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'a la k'u tɛ baara la hali ni e yɛrɛ ni se b'i ye i ka k'i kɔnɔ a jateminɛ ka taa maire fɛ i k'a fɔ monsieur le maire an mago bɛ nin kɛnɛ in na an bɛna n'a kɛ denmisɛnninw ka nisɔndiya kɛyɔrɔ ye i b'a minɛnw san i b'a lajɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ n ko ne ma yɛlɛ ko fɛ yen fala ye anw kɛrɛfɛla la yen u taara jardin d'enfant de dayɛlɛ ko denmisɛnnin fitininw kana taa yɔrɔ jan na jardin d'enfant tulonkɛ minɛnw seli don u taara denmisɛnninw bila o kɔnɔ yen i m'a ye wa parce que u bɛ fɛn dɔ fɛ dɔrɔn n ka bɔ so quoi vraiment baara b'an ka jamana kɔnɔ nka hakilinaw fana kan ka se ka kɛ ka baara kɛ sɔgɔmada in na n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye fala ye an terikɛ Musa Galabu a nana ka bɔ Cameroun fala ye Musa Galabu ni Farintigiw ye ɲɔgɔn ye min ye an terikɛ Modibo Keyita GDCM ale fana tun b'a kɛnɛ kan ani farini dilannaw ko ni Ala sɔnn'a ma ko min ye da dumunifɛnw k'olu tɛna degun sɔrɔ ka kɛ ni sɔngɔ gɛlɛya ninnu ye u ye layidu di minisiri ma sa k'a fɔ k'a ka hakili latigɛ pewu ko min ye olu kɔni ka fan ye o ka bɔ a la olu b'u jɔ u kɔ a la yaasa buru a bonya ka to a cogo la a pɛnpɛrɛn ka to a cogo la a girinya ka to a cogo la o kibaruyaw dira min ye minisiri yɛrɛ ye a y'a yira sa k'a fɔ ko da dumunifɛn tɔ fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa sɔngɔ ka se ka k'a la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen sɔngɔ minnu bɛna lakɔlɔsi DGCC maaw fɛ baara kɛcogo ɲuman na GDCM Modibo Keyita ko u ye kibaruya mun d'u ma fala ye olu ye kibaruya in mɛn ni jamana de ko k'olu ka baara kɛ ten ni Ala sɔnn'a ma olu bɛna magɛn kɛ farini mugu minnu b'a dilan Mali kɔni kɔnɔna na yan u ti fɛn fara o sɔngɔ kan wa u sago bɛ buru minnu fana na u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan maaw ka se k'o kɛ min ye Modibo Keyita ko fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka se ka nin faamuya nin waati in na sɔnɔgɔya a bɛ se ka kɛ cogo min na maaw ye kuma tɛ nin waati gɛlɛman min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ fan bɛɛ de gɛlɛyalen don ɲɔgɔnye in kun cɛna ni min ye o ye nisɔndiyaba ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko taji fana k'o fana u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o fana na ni sɔngɔ jiginna don o don fala ye k'aw ka yɔrɔ in aw ka bɔlɔn in n'o ye Detroit Dormuzi ye Musa Galabu ko k'an bɛ segin a nɔ la han ko baaraw latigɛlen don gouvernement fɛ wa ko fɛɛrɛ 10 fana bɛ gouvernement bolo bi u bɛ k'olu sigi sen kan ko ka se k'o sigi ka se k'o kɛ jamanadenw la lafiya Musa Alassane Jalo ale de ye jago minisiri ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn segukaw do fala ye wa mɛnɛkɔrɔka fana do han yan'o sɔngɔw ka sigi sen kan fala ye k'o lawaleya fa bɛɛ lajɛlen fɛ yorosokaw olu ka sɔngɔw yɛlɛlen don tewu ka bɔ yoroso ka na Bamakɔ fala ye o tun ye 1600 ye o kɛra 2000 ye 400 farala o kan yoroso Sikaso o tun bɛ fɔlɔ min ye 1200 la o kɛra 1400 ye 200 farala o fana kan yorosoka minnu bɛ bɔ ka na Kucala fala ye olu tun b'a ta fɔlɔ 600 o kɛra 700 ye 100 farala o kan min ye yorosokaw ye u ko nin fɛn fɛn filɛ nin ka kɛ fala ye ko nin bɛɛ bɛna farankan kɛ dɔgɔkun nataw la sɔrɔ ko la olu fɛ yen han k'olu se ka taa minɛn ta nin dagɛlɛnba ninnu na ka tila ka n'o di fufalaki la sɔngɔkɔrɔ la ko a mana kɛ cogo o cogo n'u segira jagokɛla minnu don u ko k'u n'u ka cercle maaw bɛ kuma u ni sifinw bɛ kuma u ni musolakaw bɛ kuma u b'a lajɛ min bɛ bɛn bɛɛ ma u ka jɛ k'o fɔ k'o sigi sen kan o ye ko taa cogo ye kajolokaw fɛ yen madrasa karamɔgɔw kalan bɛ ka k'u kunna n'o ye faranko arabu maaw ye yaasa cogoya min na baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo min ye kalan ɲɛ sa a daminɛna avril kalo tile fɔlɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɛ kun ye sa madrasa yɛrɛ ale kalandenw mana na bɔ u bɛ se cogo min na ka kalan sɔrɔ i n'a fɔ ekɔli kalandenw b'a sɔrɔ cogo min na ekɔli karamɔgɔ 156 min ye faranko arabu ye kajolo cercle kɔnɔna na olu de sigira baara in na baara in sigira sen kan Ansardine bolofara min bɛ Kajalo ale ni association bɛ yen n'o ye Samabili Mali ye olu de ye baara in kɛ Bankasikaw fɛ yen labɛn bɛ senna sa ka taa Paki ale seli hukumu kɔnɔna na min ye Paki ye ale kari nata ye n'o ye ni avril kalo tile 5 ye fala ye o bɛ kɛ chrétienw ka seli o ye seli ni jini ye o bɛ kɛ sun o bannen n'o ye tile 40 sun ye nin waati na sa suguw kɔni falen don kosɛbɛ
dundekaw fɛ yen banga sɛrɛ marabolo ani banga sɛrɛ dugu kɔnɔna na kerecɛnnakaw kɔni nalen don nafɛnw sanni na ale ni yiridenw yaasa ka se ka paki labɛn min y'o ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa kerecɛnw ka dɔnkilidala groupe minnu bɛ yen n'olu ye korali ye fala ye ani sifinw olu fana bɛ ka taa minɛn ɲɛnamaw ɲini minɛn kɔrɔ minnu bɛ yen k'olu bɔ ka gɔngɔn b'u ka pewu ka don in k'ale makɔnɔ sabula an b'a kara kuru la samedi u b'a kara kuru la samedi sufɛ kɔni an y'o kɛ kan nka dimanche an bɛ taa bɔ bien manger la an bɛ taa bien manger la dimanche fala ye kulukorokaw fɛ yen sɛnɛ taabolo baara min tun bɛ sen na n'o ye ka sɛnɛkɛlaw kiimɛli baara kɛ fala ye o jɛrɛ sabanan sigira sen kan kulukoro marabolo kɔnɔna na min ye gouvernorat kɔnɔ lajɛ in a kɛkun ye min ye sa maaw hakɛ minnu dɔnna ani baara minnu kɛra sɛnɛ yɛrɛ taabolo baara minnu sigilen don sen kan ka se ka olu ɲɛdɔn baaraba minnu bɛna na kɛ sa san nata in na ani laɲini minnu kɛra sa n ko mun sera ka k'o la maa hakɛ min jatera k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan an bɛ to sɛnɛko hukumu kɔnɔna na jɛrɛ min bɛ kɛ n'o bɛ kɛ premier ministre fɛ yen n'o ye comité exécutif national de l'agriculture ye ale ta ko 16nan o kɛra kunun ko premier ministre Ablaye Mayiga général division ale tun b'a ko ɲɛmaaya la ministre minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko kunna ani ministre wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ primature la fala ye min ye conseil supérieur de l'agriculture ni jamanakuntigi kan ka o baara kɛ ale bɛ kɛ ka kɔn o ɲɛ a kɛkun ye min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan sɛnɛ yɛrɛ kan ka taa baara sira minnu fɛ san nata la k'o ɲɛfɔli kɛ yan'u ni jamanakuntigi ka ɲɛ ka ɲɛ kiimɛli sira fɛ sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko san 2025 u y'o kiimɛli kɛ san 2026 sɛnɛko bɛna sigi sen kan cogo min na ani san 2027 ka taa se san 2028 ma u ye nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni sɛbɛn min b'u bolo nin waati na fala ye n'o ye malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma u ye ɲɛfɔli k'o la kiimɛli ko ta na sira fɛ san ko samiyaji kɔnɔna na n'o ye san 2025 ye jaabi minnu sɔrɔla sɛnɛko ta na sira fɛ min ye balo tɔni miliyɔn 11 452 540 o de sɔrɔla sumaw na kɔɔri 433 570 o tɔni de sɔrɔla kɔɔri la min ye sogo ye o kɔni o tɔni taara bɛn sa 157 557 ma min ye nɔnɔ ye 17 238 o tɔni min ye jɛgɛ ye 122 671 o tɔni de sɔrɔla jɛgɛ la premier ministre ko nin kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko malidenw y'u jɔ o jɔyɔrɔ la sɛnɛkɛlaw k'u ye baaraba kɛ ɲinan san kɔnɔna na sa n'o ye san 2026 ye sumansi min kan ka ɲini n'o ye suman ye o ye tɔni miliyɔn 11 916 750 tɔni k'o de bɛ ka ɲini sumansi la kɔɔri ta fan fɛ sa tɔni 198 500 u bɛ k'o de ɲini tɔni na u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na n'o ye san 2026 ye sefa wari miliyari 164 buruburu 4 o de bɛna don sɛnɛ kunfɛ sɛnɛ senfɛ sanko ta kun ye 161 buruburu 4 ye 100 sirala sa 2 de farala ka ɲina premier ministre y'a yira sa fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na yaasa premier ministre ale ni ministre tɔ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na u ni jamanakuntigi bɛna na ɲɔgɔn yeli min kɛ conseil supérieur la a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔ jamanakuntigi ka ɲɛ waati gɛlɛya kɔlɔlɔ minnu bɛ yen min ye sɛnɛko fana ta gɛlɛya minnu bɛ yen bi musakako ka taa se nɔgɔko ma ani sumansiko ni minɛnko ma nin bɛɛ lajɛlen u y'o dan tigɛ premier ministre ko sa ko a bɛ sɛnɛkɛlaw fo fala ye wulikajɔ ni cɛsiri la ka se ka nin baara ninnu kɛcogo ɲuman kɛ a y'a ɲini fana u fɛ u ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min ye wolomasiri tabaw ye Ablaye Mayiga y'u fo fala ye sabula bi bi in na olu kɛlen don ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa sɛnɛ fana ka se ka matarafa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kuma kun cɛla ni min ye sa o ye ka fɔ sa ko ka foli kɛ ka min ye baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na samiyaji a ɲuman ka don k'a ɲuman bɔ an ka se ka sugu bulon sɔrɔ an ka minɛnw bɛ se ka san cogo min na sugu olu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa min ye CICB kɔnɔna na CICB la min ye baara dɔ tun bɛ yen baara in bɛ tali kɛ jamanaw bɛ lakɔlɔsili min kɛ fala ye wari ɲaminenw wari nɔgɔlenw k'olu ta k'olu yɛlɛma k'o lakɔlɔsili baara mun kɛ maramafɛnw olu toni bamancɔlen ka wale kɛli an ka jamana kɔnɔ
k'o bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi a bɛ fɔ masa ko plan stratégie national ale kiimɛli baaraw tun bɛ sen na ani ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan an bɛ se ka kisi nin ko ninnu ma cogo min na baara in sigira maa min ka yamaruya kɔnɔ sa o ye ministre Aluseni Sanu ye sɔrɔ ministre kɛnɛ kan ye Keba Jalo tun bɛ yen ale ye kuma di Nana Jalo n'a bɛ Camilakaw ka sigi la ale ni Boniface Sanu o ye conseil technique ye Sanu yɛrɛ ka ministre so kɔnɔna na. An ka ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn ko ni ko kan ka sɛgɛsɛgɛ walasa k'a dɔn ko jugu kunyanfan bɛ yɔrɔ min na walasa dan bɛ se ka kari ko jugukɛlaw ka nin wale jugu ninnu na. O de kama sɔgɔmada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB kɔnɔna la walasa k'a yira fasoden bɛɛ la cakɛda bɛɛ la ko bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin ko in kɔnɔ sabula kojugu minnu kɛtilen don ka ta ka ɲɛsin jamana ma jatigɛ walekɛlaw b'o la kojugukɛla wɛrɛw b'o la n'olu bɛ taa se fo an ka sɔrɔ kɛdaw la n'a bɛ fɔ olu ma an ka ressources ni kojugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin jamana sɔrɔ siraw ma fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ka dankari u la joona. O de kama ɲɛmɔgɔw y'a ɲini k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn deseyɔrɔ ye bɛ min walasa an ka gafe kɔnɔ kuma minnu bɛ yen sen na n'an ka sariya tigilamaw bɛ baara kɛ n'olu ye olu bɛ se ka lasago cogoya min na ka se ka dankari kɛ nin ko ninnu na ani fɛn caman wɛrɛw bɛ yen nɔ an yɛrɛ b'a dɔn ni jiga walekɛlaw kelen don k'u ɲɛsin an ka jamana ma walasa u ka se ka dankari kɛ an ka fɛn caman na. Man ka ɲinɛ min kɔ an bɛ jɛkulu min kɔnɔ min ye gafi ye gafi de bi a bɛɛ sanfɛ donc gafi ye recommandation dɔw kɛ donc k'a yira k'a fɔ c'est-à-dire san damadama dɔw kɔnɔ jamanaw bɛɛ kan ka u ka tous les pays doivent faire l'évaluation nationale des risques donc ni o kɛra en ce moment n'u y'a dɔn problème min bɛ yen donc jamana bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to o bi o cause ninnu k'o kɛlɛ et jamana bɛɛ ka système de lutte contre le blanchiment des capitaux doit être conforme aux recommandations du GAFI donc an bɛ kulu min kɔnɔ donc an ka système kan ka ani jɛkuluba in ka baara kɛcogo kan ka tali kɛ ɲɔgɔn na olu dun ko en tout cas san hakɛ dɔ kɔnɔ donc jamana o jamana min bɛ o kulu kɔnɔ olu kan ka évaluation in kɛ pour savoir problème bɛ yɔrɔ jumɛn donc ni problème donna en ce moment fɛɛrɛ bɛ tigɛ pour que ka problème in k'a kɛlɛ bɛna kalo 9 de k'a la o kalo 9 kɔfɛ en ce moment a bɛ dɔn k'a fɔ problème ye jumɛn le financement du terrorisme bɛɛ b'a dɔn bi Mali la terrorisme bɛ yen wariw de bɛ kɛ k'a sara donc a bi o wari a bi sɔrɔ cogo di a bɛ sara cogo di donc ni o fɛɛrɛw dɔnna ani le blanchiment des capitaux n'o bɛ fɛɛrɛw dɔnna en ce moment o rapport bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ sɔrɔ ka pratiquement ka fɛɛrɛw tigɛ a bɛ fɔ min ma ko stratégie nationale pour combattre vraiment ce fléau et être conforme vraiment aux recommandations du GAFI. Le financement du terrorisme, ni a terrorisme bɛ ka waranga ka taa c'est parce que dɔw b'a kɔfɛ dɔw bɛ dɛmɛ don a ma donc ni minnu bɛ dɛmɛ don a ma o ye anw yɛrɛw de ye donc ni an y'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ waati dɔ la a ɲagata n'a m'anw yɛrɛ sɔrɔ a b'an balimaw sɔrɔ donc an bɛ fɛɛrɛw tigɛ fɛn an kan ka dɔn ko vraiment an kan ka dabila donc ni NRA in va contribuer aussi vraiment à sensibiliser les gens pour que mɔgɔw k'a dɔn problème ye min ye pour que a ka se ka dabila. Fala ye an bɛ sigi premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ja min bɔra n'a tɔgɔ dalen don ko Yamawologa Munjogini ni Kalilu Si n'ale y'o sigi sen kan ale ni Musa Wan n'o fana ye ja sigi sen kan min bɛ tali kɛ Yamawologa min ka adamadenya la n'o y'a sɔrɔ Kalilu Si ta o yirala maaw la mars kalo tile 31 premier ministre yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan o la sa premier ministre maa kofɔlen bisimila ka waleɲuman dɔn k'a ye ale ni Campbell Gimayara min yɛrɛ ye miirina in sɔrɔ Musa Wan ale dɔnnen don kosɛbɛ ale ka ja o ye Hogoni Yame a ye o jabɔ min ye Yamawologa min kan a y'u bɛɛ lajɛlen fo u ka baara kɛcogo la min ye premier ministre sa a y'a yira sa k'a fɔ ko général d'armée Asimi tɔgɔ la
a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara minnu kɛlen filɛ nin ye a bɛ Mali a ka Maliya yira min ye Yamo Wolokɛ min ye maa minnu t'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen n'a dɔn o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Maliki Jaw ye ale fana ye Kalulusi bisimila ale min ye Yamo Wolokɛ min ka ja in bɔ jabɔ in yɛrɛ don Maliki Jaw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye général de corps d'armée CNT ɲɛma ani CNT jɛkulu maa caman u taara ka taa ja in lajɛ CICB yɛrɛ kɔnɔna na a ye bonyamasegin tanu kɛ min ye Kalulusi ye a ye ni hakilina min sɔrɔ ka jabɔ min ye Mali den kan den min bɛ bi n'o kɛlen ka baara kɛ ka ɲɛ min ye an ka sɔrɔdasiw n'o ye garde nationale ye olu ka jala min bɛ yen o bugunatigɛ min sigira sen kan san 1961 san fala ye o dɔ tun bɛ Kalulusi bolo a y'o di Maliki Jaw ma fɛn bɛ tubabuw de bolo ye koyi an ka fɛnw maralen d'u bolo ye de min ye Jaw ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn miirina in sɔrɔli la min bɛ tali kɛ Yamo Wolokɛ min la jɛyali kan ka kɛ ni baaraba minnu sigira sen kan yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o baara kɔnɔna na Mali ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ diɲɛ selekena ni douanelakaw fɛ yen mun bɛna tali kɛ yuruguyurugu ale kɛlɛli la an ka pankurujigi kɛnɛw la fala ye u ka jɛɛrɛ 47nan kɛnɛ ka sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ min bɛna sigi sen kan n'o ye 47nan ye ko o jɔyɔrɔ kɔni bɛna di an balimamuso Umu Keyita ma n'ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la maa min filɛ nin sa ale ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dira conseil des ministres tɛmɛnen senfɛ Aluseni Sanu de y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ selekena ni douanelakaw u y'a yira ko ni muso ŋana in fala ye ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jungo juguya ni yuruguyurugu ale ni maa minnu b'a fɛ ka ŋanamu kɛ pankurujigi kɛnɛw la k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o kɛlɛli la farafinna ani diɲɛ fantan naani OMD maaw y'a yira sa ko hukumu kɔnɔna na u ka ba minnu bɛ sigi san wɛrɛ kalo 3 fɔlɔ o ɲɛmaaya o bɛna ta ka di an balimamuso ma n'o ye Umu Keyita ye n'a bɛ Tarawelelakaw ka sigi la maa kofɔlen nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin jɔnjɔn ɲɔgɔnna sɔrɔ ani nin jɔyɔrɔ ni nin danaya ɲɔgɔnna sɔrɔ san 2023 san u y'a ta fana k'a kɛ jɛkulu min bɛ diɲɛ selekena ni bankuw ka pirateliw ni fɛnw kɛlɛli kɛ ani ka fɛn ladegelenw kɛ a y'o fana jɔyɔrɔ fana sɔrɔ min ye muso min don fana nin ye muso fɔlɔ ye bi fala ye min bɛna na ni jɔyɔrɔba in sɔrɔ jɔyɔrɔ min n'o dira a ma u ka jɛɛrɛ 46nan o kɛnɛ kan n'o ye diɲɛ selekena ni douanelakaw bɛɛ lajɛlen ye min ye maa in ye sa a yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ n'a ka timinandiya o tɛ dogo la tuguni n'i ko Umu pankurujigi kɛnɛ ka fala ye an minnu kɛlen k'a dogo an ko an b'a bɔ k'a di n'a fɔra ko Umu bɛ yen don min an bɛ segin n'an ka minɛnw ye so i tɛ se ka tɛmɛ o a n'a ka baarakɛlaw fala ye maa kɔni bɛ yen sa k'e kɔni ɲɛ tana ye ka taa ni fɛnw ye fɛn minnu tɛ se ka tɛmɛ i bɛ taa Umu jɔlen sɔrɔ ɲɛ kuma tɛ nin waati in na diɲɛ bɛɛ kɛlen ka danaya d'a kan an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka yɛlɛ musɛn a ko Kasima aw ka tɛmɛ sa fɛn t'aw kun aw ka taa fala an b'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la aéroport baarakɛla bɛɛ lajɛlen aéroport polisiso ni o bɛ polisiso min bɛ aéroport la k'o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu fana bɛ guichet la ka taa se aéroport yɛrɛ directeur n'a PDG ba ma n'o ye Lasana ye colonel k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn diɲɛ selekena ni bankun ka fala ye min ye jɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra farafinna ka minnu bɛ yen n'olu ka lasigidenw bɛ yen o ni a bɔra Mali yɔrɔ Isa Kɔnfuru jɛkulu min bɛ diɲɛ selekena ni kɔnɔna na sa n'o bɛ farafinna lasigidenw ko fɔ an ka lasigiden ale ye miiriya sɔrɔ sa ko yaasa farafinna jɔyɔrɔ farafinna bɛna baara minnu kɛ diɲɛ selekena ni yɛrɛ bankun ka yɛlɛma minnu bɛ se ka don a kow la ko ka baabu sigi Antonio Guterres i b'a dɔn ale ka mandat bantɔ don fala ye min ye san 2027 ɲɛmaa kan ka sigi ale nana n'o ye secrétaire général des Nations Unies ye o wulikajɔw yɛrɛ bɛ senna tuma min farafinna den minnu bɛ yen n'olu kan ka farafinna yɛrɛ jɔyɔrɔ fa nin ko in kɛnɛ kan fala ye olu yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan sa hakilina mun b'u la fɛɛrɛ mun b'u bolo ani baara kɛcogo mun b'u bolo kalata nata in na k'o ɲɛfɔ Guterres ye ani Nations Unies maa mafalenw bɛɛ lajɛlen ye hakilina min bɛ farafinna la farafinna jɔyɔrɔ kan ka falen cogo min Nations Unies yɛrɛ taabolo kan ka falen min ye baara kɛcogo kan ka yɛlɛma cogo min sabula jamana minnu don o bɛ taa se jamana 54 ma fala ye n'olu kumakan sera ka kɛ kelen ye a ka ca Ala fɛ u jɔyɔrɔ fana bɛ bonya o la sa min ye farafinna lasigidenw bɛɛ lajɛlen wasa don sa maa min na o ye Isa Kɔnfuru ye ale ka kɛ kumatigi ye nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali o jamana ale tɔgɔ la n'an bɔra yen an bɛna min ye Mali ale bɛ ka wulikajɔ kɛ nin waati na fala ye taji ko an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min tile 45 ka taji mara an yɛrɛ fɛ yan n'o ye stock national ye
conseil des ministres ko sa ko sigi senga yasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye nin fɛɛrɛ min filɛ nin sa a kan k'a to jamana yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ tɔgɔlataw sɔrɔ a bɛ tali kɛ yɛlɛmabaw la yɛlɛmaba minnu y'a to hali min ye ONAP yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛmana fala ye ka kɛ OMAP ye nin waati in na min ye tajiko ye jamana bɛ se k'i jɔniyɔrɔ fin a ko kɔnɔna cogo min na ka i ka hakɛw bɛɛ lajɛlen ta ka dafa jamanadenw ka lafiya kama ko nin baara in kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ n'o bɛ Bamajɔni ni ka wale kimɛli kɛ sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinansan daminɛ na Bamajɔni ni ka wale kɛbaaw kɔni k'u fanga dɔgɔyara kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw ka san 2025 kɔnɔna na ko sababu ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don bi AES jamanaw olu fɛ wolomasiri tabaw ka gun kan bi Mali Burkina Niger k'o de bɛ k'a to sa bingali fanba bɛ kɛ o jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka ni maa ninnu kɔni ka dɔ bɔ u fanga la kosɛbɛ k'o bɛna na ni basigiba ye san 2026 ale kɔnɔna na global terrorisme olu ka bataki y'o ye Senegalikaw fɛ yen ka kɛ ni Diomaye ka fangata san 2nan ye a ye laseli kɛ kunun ko conseil des ministres la ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bɛ yen n'a ye olu daminɛ dɔ bɛ se ka fara minnu kan yɛlɛmaba minnu bɛ yen sɔrɔ ko ta nasira fɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min ka layidu fana ta conseil des ministres kɛnɛ kan sa ko min ye baara tɔ ye a n'a sinsin yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min kɔrɔwakaw wulila k'u jɔ nin waati in na kurantigɛ min b'u fɛ yen fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na sabula ko mankan cayalen don dugudenw olu fɛ sefa wari miliyari 2 u y'o bɔ yaasa kuran a bɛ se ka basigi cogo min na Côte d'Ivoire ale fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Marokukaw yaasa ka se ka kunbɛli kɛ ka kɛ ni diɲɛ gɛlɛya bɛ bi tajiko ta nasira fɛ olu fana y'a yira sa ko min ye euro wari miliyɔn 148 ye u bɛna n'o bɔ k'o di yaasa u ka sugu ka se ka to o cogo la degun kana kɛ minisiri min bɛ u ka sɔrɔ ko kunna sa n'o ye Faxi Lekja ye ale ye nin kibaruya in di conseil des ministres senfɛ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko ten Zambikaw fana fɛ yen olu fana sera ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin waati in na yaasa ka se ka kunbɛli kɛ u ka sɔrɔ bɛ se ka to a tocogo la cogo min na o la sa gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kɛ taji kan a jar'o bɛɛ lajɛlen kɔ n'o ye TVA ye hakɛ minnu fana bɛ yen n'o olu fana bɛ tali kɛ u ni jamana dɔw cɛsiranya na tɛtaaniɲɛ feere sanni feerekow la sa k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ la k'olu jɛra u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔ yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na tajiko gɛlɛya ko hukumu kɔnɔ hali bi Faransikaw fana fɛ yen kunun ko Faransikaw ka premier ministre Sébastien Lecornu a ko Faransi bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛsin degunbaw ma degunba min bɛna n'a to sa taji sɔngɔ min filɛ nin ye a bɛ se ka jigin cogo min na station minnu datugulen don Faransikaw fɛ olu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ k'u maaw la ka bɛn n'u ka hakɛw ye Faransi premier ministre ye ale y'o fɔ kunun ko kɛlɛ min bɛ sen na sa n'o bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na Irankaw u y'a yira sa alamisa sɔgɔmada in na ko min ye kunun alamisa ko min ye wulikajɔw ye u bɛna n'o ta k'o ɲɛsin États-Unis ale ni Israël ma wa ko min ye États-Unis ɲɛmaaw bɛ ka mun fɔ sa ko olu fanga dɔgɔyara ko se tɛ u ye k'u bɛna n'a yir'u la ka fɔ k'o ye nkalon ye Trump ale ka minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye Pam Bondi ye ko a y'o bɔ a jɔyɔrɔ la kunun ko alamisa maa kofɔlen min filɛ nin ye sa a kɔni kɛra nisɔngoyaba ye sabula ko min ye Trump yɛrɛ ye a dusu kasilen don bi maa min bɛ yen n'o o ye Jeffrey Epstein ye n'ale kunkan kumaw kun bɔra ko maa minnu y'o kumaw fɔ kiri muso in k'a ma se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Trump ko fana ko maa minnu bɛ ka nkalon ta ka da ale la k'ale lanɔgɔ k'a ma se ka nɔminɛli fana ta ka ɲɛsin olu ma wa ko ale jugulamaw bɛ ale kɔ bi u bɛ ka nin kuma in fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ l'Amérique jamana kan ko nin kuma de bɛ bɛɛ lajɛlen da ko Trump munna a ye minisiri muso in wuli ka bɔ a nɔ na nin bɛ dan segi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne ka fara min ye Ana Jara kan ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ka dugugaw kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ laban kɔni Ala k'o d'an ma Ala ka juma timɛ ko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma